Home New Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Balima Tchelakao, Anne Balima Msolakao. Au munu magobe tisi qualité nymauna. Ao, 100% coton. Ayeboli Jona, kana bergona business center la la. Ansigile no bamako sukuba kono, énergie kerefe. Immeuble ngaju simpara. Anga nege juru sino fleni. Na magobe kuna funia werawla. Aywa, ayeboli Jona, kana ngani tisi nyman no segere. Fati, nya fi para gelen ngi ka tabla. Ha? Bara no mayima. Nyama. Et puis nya bara gela ko fi ka dese. Be fele ko gela sa. Ha? Ni wi mama wuli. O kai bara gela do blatel man san fe so mare na ko bigana. Son san wi rabisiano. No na wende me baram san. O kan sa no bla kiski. Nyame. Akaiti. Be te daraga do folo. Ay president rendez-vous do membolo metela ka tolo ko. Okay. Ire kara bara fo gere yoro ik flay ka ko gele. Nyame ndena fuike. Wala il fait non na watu na baraki. Aw. Kasegini mai. Nena baraki. Mogori bien folo. Baraki folo. Abeli, ça va? Ça va. Bien. Ebe jonko. Maman de ni blakana. Maman jon. Tan fati bamso. Oh, elle barakala croyant. Ah d'accord. Ni tellement takana yin blakana. Ah OK. Tan fati bi. Abi sans fait. Elle est bonne à croquer hein. Oui. Monsieur, ça va? Ça va. Kor bashiti. Bash fete no. Monsieur. Monsieur. Mare blagana. Awo. Naki. Itoro. Ne toko sita. OK. Ici. Aïe, ici, sans fait trop. Mama de blagana. Awo, mama de blagana. Abi bo dugu jumɛn la? An segu gawdi. Segu ko. Awo, ne bɛ bɔ segu. Ni sen joli Bamakɔ? Siɲɛ 3. Ne siɲɛ 3 nani. Siɲɛ 3. E san joli kɛ? Ne san caman kɛ ne. Ay ne ka baaraw fi ɲɛna kɔni. Ne bɛ se ka baara bɛɛ kɛ. A mana kɛ baara sugu sugu ne bɛ se ka bɛɛ kɛ. Baarako kɔni y'a hakilina tigɛ o la pewu. Baarako yɛrɛ tɛ ni problème ye. Ne kun ma nin fɔ ale ɲɛna i jɔ tan. Allô maman. Awa nana. Mama ni kun bɛ denmisɛnnin de kɔ. Ni yɛrɛ ka ye siɲɛ 3 kɛ Bamakɔ e b'a dɔn kɔni et puis ale ni ne yɛrɛ bɛɛ bɛ taa kundama la a ka jan ni ne yɛrɛ ye.
Non, ayi, an m'a kɛ denmisɛnninw ye. Hali ni o bɛna san wɛrɛ, n b'o kɔnɔ. Ayi, n y'a mɛn an bɛ denmisɛnnin ninnu dɔ kɔnɔ. Sinon nin ka kɔrɔ. A ka kɔrɔ kojugu mama. Awɔ, n bɛna pasi d'a ma a bɛ taa. Awɔ. Mais a ka taa kɛ. Ka taa min? A bɛ taa so. Ne bɛ denmisɛnnin de fɛ o. I mago bɛ baarakɛla la. Ne mago bɛ baarakɛla la mais ne mago tɛ nin baarakɛla sugu la o. Mun de b'a la? Baarakɛla ka bon ni ne ye, a ka jan ni ne ye. Et puis ne bɛ denmisɛnnin de fɛ. O tɛ référence ye. I mago bɛ baara min na baara kɛ a banna. E tɛ se baara la wa? N bɛ se baara la. A banna i bɛ mun yɛrɛ ɲini? A tɛ taa yɔrɔ si. Maman wele k'a fɔ a tɛ taa yɔrɔ si a bɛ baara kɛ. Min ko ta? Ne ye n f'i ye i kan k'i reposer de k'i sigi dɔrɔn. Ni min bɛ yen nɔ ale b'a kɛ. I tɛ k'a kolokolo. A ka ɲi a b'a gérer. Ni sotigi ko k'i ka to yan, t'i ka minɛnw bila yen fɛ. I ka na baara daminɛ. Baarakɛla yɛrɛ ka bon ni ne ye, o ka jan ni ne ye. Mama fana ye ni bila ka na yan kun jumɛn na? Ne bɛ se ka nin mara ko denmisɛnnin ye bɛ taa nin sakɔrɔba in ta ka na ja nin bɛ Bamakɔ wo bɛɛ yɔrɔ dɔn. Ne kɔni kalifa bɛ Ala la yan. Ni nin cɛ in da in ŋanaŋana k'a tɛ taa ko ne sɛgɛnna a tɛ ka ne miiri ne ka sɛgɛnna min b'a kɔnɔ a b'o dɔn. Kɔni na lafiya ne yɛrɛ ma tile 2. Na tile 2 kɛ lafiya la. Ouais. Hey, e kun nana mun na? N nana n ka nin document de ta. A kɛra cogo di? A bɛ min? Jumɛn? I ka baarakɛla kura kɛ. Ne kun kan ka taga minɛnw bila e ma fɔ k'a ka to yan. Voilà, n y'a f'i ye cogo min na kɛ ten. N y'a mɛn. I y'a faamu wa? E man ka baara foyi kɛ. I bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ i mago bɛ report la. Awɔ, n y'a mɛn. I y'a faamu wa? Wa kana voilà. Awɔ, k'an bɛn. Home Fashion, la marque des grands. Siège Nyamakoro, non loin de Asakonia. Balima chelakao, anne balima musolakao. Au munu magobe titi qualité nymauna. Ao 100% coton. Ayeboli Jona, kana Bergona Business Center la. Ansigile no Bamako sukuba kono, énergie kerefe. Immeuble ngaju simpara. Anga nege jurusino fleni. Na magobe kuna funia wera ula. Aywa, ayeboli Jona, kana ngani tisi nyman no segere.